Maintenant, Inch'Allah, le deuxième thème, c'est l'exposé, c'est mon objectif, mon souhait, mon but est de servir l'humanité. Déclaration de Messie promis à l'Islam. J'invite le missionnaire Ahmad Kokena Saheb pour la deuxième exposé. Nare Takbir. Allahu Akbar. Jalsa Salana Mali. Zindabad. Jalsa Salana Mali. Zindabad. Nare Takbir. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أم بفولدي نباب بلا جلما كرنغرنيانا أنغا ميرو نوبي كنينيانا ما يكونا بيسو مدينة أني دينامبا منو فنانا كابو فانرو في كرنغرنيانا أنغا خليفة كريبريزانتا كابو مروك أمبا فنفو وتملين كوفي بيسو مدينة ولندا من ديلم بي أوما إمام مهدي عليه الصلاة والسلام أقد دكريونا كبني جلسة مالي جلسة تاكو تنورنا ديسمبر كالو كليم مكا أني شيكين. I stand before you today to reflect on a profound statement made by Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, the Prophet Messiah, and Imam Mahdi. He said, "My desire, my wish, and my objective are serving humanity. It is my job, my faith, my aspiration, and my job." Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, the Prophet Messiah, and Mahdi, his mission was not merely about establishing religious movement. It was fundamentally about serving humanity in a time when the world is often divided by differences. His message of love and compassion and service resonates more than ever. Dear brothers, Allah subhanahu wa ta'ala says, "Kuntum khairul ummah ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Wa aidan bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مدو أمسك أنا ولا نكون. إمام مهدي عليه الصلاة والسلام نوي أحمد ياسين بقى مرزا غلام أحمد أكو أحمد يو والمسلمة وان جنرال أو كان أميري كافو على نكون إسلامية دمان بارالي دي أي كافو مهدي نالي نبنا من بإسلامية كونو kana o bana dorone furake wal maslamo dorone magobe mahadi kan nali dorona ni antu ngeleme kan tege janga kono akoko ka bo ngamiri radere alen naku en général adamaden bela jelen ka reformundo alen naku de ka barake adamaden bela jelen fen fen ni ala ka danfe du kuluka mahadi naku ka barake ni bela jelen o kuma ibina ye ka fo bara fla lega nyanda fe ni konana nen laini nga miri nga nyini fe ani nga bara akadinya ode kake ka bara ke adama dewni madama dem bedun teslamay bara de yo siza maneni qur'ana ayeni takadai nya ko kuntum khairul umma ukhrijat lin nasi aw karam mantu naso here mai adama do nan nyuma kera awye manton chama min temena abera fuzamande awde ngamuna aw bokun tawere kunyede linnasi aw ka fusamande atida aw yeroda de linnasi abibbe adamaden bedema wa ka here adamaden be ka here kuma ni adamaden fon fe nyedara silameke ka
e kan ga don ni ne do de ka so hal islamete kada kay nabi ñogon so fen mena adamadiya konnan ba imam hadi alayhi salatu wassalam ako alera ka miri anaka nyini fe anaka hakla oye ka adamadiya servi نرى تكبير أحمدية إسلام abitanye fa balafo ako chiedo the prophet of Islam taught that Allah the Almighty was most blessed by those help the poor who fill their empty stomach and who arrange medical treatment. Allah sallallahu alaihi wasallam aba fanya kafo ko ala ben no sodiani madoyi maminu be fanta undemeli o wati mbadon yikana islamia ko lege na farako karsam mako bi demena edu islamai kele waye adamade fanayi maniye mahadi no fetugu baye adonni demen wati tuye mahadi resoro o yoroina atati gila mako ka islamia lege de abaka mo ne fiya dore lege ne na be nyogon soro fen dore da folo soni dine koche o adamade ade kuma ni adamade be je nyogon yaminke adamade yakono kwiki jija aka tono soro kabo ira kuma ni berani kongo toye ikana nyinga karsa kongo bira o echiye nga karsa iye islamai wal maye kafiriye madon oti kai ningali ni berani bana ba toye ikana nyinga karsa e ka bana o echiye anya baradre nga eske iye islamai la delikala manajo ka dara wati mina mano gamadi nabi bolo kiki jije ka dodama ko kuma mo minum be fantan la dumini ka kongoto la dumini ka barabato furake mbadon ko ala kira sallallahu alaihi wasallam akoko ala noso kadi o ma masna nune o ba soro e fendo de ka bon e kan mbara mbebi ke ka soro e islamedi o ko so aya in konana lin nasi ta'muruna bil ma'ruf kam mo blan mayana o aya kelen kono o borayno watan hawna anil munkar kasika mo fatani ka bo jugmana o aya kelen kono bo kono abilawani munye wa tu'minuna billah kuma nimbara nyogo ya mimbina tebe ini maworo ni nyogonche kam maworo deme o ka hamina ko ro ka digu ko nana adama de digu bijo fen fen ni ayaso asebi islamekeye kwa don kui kanga ke o imam hadi ka walande de kadi ema asilente nabe tabulo kelna wal mate tabulo kelna o ko so ambi misal dodi anga khalfanna hadrat mirza tahir ahmad alaga hina darura aye himati fasi créé 1995 ni magnine ka jondeme adamadiya demeli kama ka fanyi ahmadiya ila otara ka fanyi islamai ila otara ka fanyi gema ila otara kadaka ale mahadi nona sigiba dode mahadi willen ko fe saya sabura minun sigira mahadi ka shaji kono ale nana sigo shaji do kono kuma onno kelena ale ni wale ne pratique ka jekulu wala sigi sena tuguni na ma do ka fo kuma kan nye mahdi ka kuma kan ka ba malfuzati ko nada a volume folo page biolo flana ka fo ne ka layni de ka adamadiyo servi ka baraka adamadiyo ni kalfa nanne o walali de bla 50 tuguni ka bado wala na ni manifesti sigile boloka bado bara nteke gada ye ahmadiya umma gotora ite ahmadiya umma gotora ante jamana wera kono ngambe mali mi kono akachara mali region kono nana ni pombe glano wala na madara obe ngali ke dugutigi ahmadiya wal malmami ahmadiya wa umma gotora fiu ubita baraka yoro dora halanga missionaire masino kadaka onu bebe nyansoro adamadiya konnana kadaka onu bi nyoga soro sinji konnana wo sate kelen konnana we muso chama forme kalalila umanyine nga iche ahmadiya wa ifai ahmadiya wa mogo shitenna oni uje nyoga yoro dodi o adamadiya yoro de sisa kuma bare mbike kada o yoro de ka ordinateur kalanka do fana kuna dimsa minu no kaka okuma imati fasi abed de men kira jiye fam bela jelena islamia kote ahmadiya kote mogo ni fiado ko kuma ode kaye aw ahmadiya o jogora okuma nga sigida ora e ka nga ye chugudi ni ahmadiya ye seyida mina ko manake e ka nga ye abela jelena ki ka nyuma yake kajira ni jugman kela loka fatani ka bo jugmana ma be do bale ka bo jugmana ni lenkuye ebi do takini boloye ebi do takini duskuye kada inu ni nyogonche je nyogonya uka ebi sega fodo e ti sega fodo ebi do paba ka bora sego ke ngay kon meddo yara amandi e ba ko iduskuna o yise ko
o kuma ne badon Imam Mahdi alayhi salatu wasalam abita nyefe. The Prophet alayhi salatu wasalam said, to fail to help a brother in their time of need or difficulty is utterly immorally or wrong. Ako ka desaka ibalmanke deme wakati mina abe degu konana amago dumbe ka demena badon ko chama fiyo o ko holumba de o ni ya lege ni adama de de mabla degu do konot madora ite misali famia nga maminu mbetunga fe ulu ba don ka fo adama de deme fe mi ne badon ma jema chama ira somlembe adama de demelila min ka nga yeslama bolo katime kafiru kan wala yelen ma jema bolo bi nga maminu yetunga ke uba don ka fo nywande me na fami mbara de me nyina magobi de me na wati mina ni ya kai aduskumbi kuma min fo ala le badon ne badon ko jikana lege dimsa minu bita tungana kura reji buta wati do jika abasu be de gumi ngoro yeru de bisaka borogo nga salama otew ufana take kuye salama yiwa ai kuye adama de kuma ni njugo ni kanga yeneni era ore Imam Mahdi alayhi salatu wasalam akala ini abitanye fa bafo. If a person did not have material means to help someone strongly or facing difficulties, they should at least, the very least, fervently pray that the Almighty remove their problem. Ako chiado tumadora adama de fando erate so itaka kono ka manifinde menai akadiye kado deme ibit me banabato dora jogilendo chiena asedi tiye kakeo ma isete femile seto rakoi nga itna siga deme na fulola o ichien konga kui kana dese ka deme dusku nyumaya na ka ala wele aye adama de mi toro kono wati do o ya le bolo dekuye ibaye eta don fio nga ala hina karmasnana farga mimbara awuli ka baka hal ni seti o ko sallallahu alaihi wasallam abafo salamo ni nyogonche balmaya mimbe no ko hake do bi ani nyogonche ni balmanke me kwa mangene tabwama ikata foli blala ikata ala wele hal ni masaka fendama o de chekan kateme ikame imata lege ima folike madore bafo ala ka hinana akofe me nyema na tadda kan wati mina ibaye duskumbi kuma wore fo mini korolen tekelenyi Imam Mahdi alayhi salatu wasalam abitanye fa ka fo suratul nahl konnana inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun suratul nahl aya bi kononton katabi konton kelenana. In fact, you should be beyond this in favor than a care for them as a mother care for her child. La halamini ambora kafo ki makodo ibalmankera madama ni na be nyogon soro mo ne fiya kono ka soro dina ko kumate kui kanga tanyefe kateme hage ka hakemi ni wolo muso bi o hina nyogona ke a wolo dena yayi dembina bayna fa wa todo abina kutawa atodo okoso ni sigi ka ando leget madora wolo bar do ba fo konin tuya do kebina kata net mi fas de bi fitinima atado nga odeni konnana ajigite dinka fui mem mogoni fiya timi be uni nyogonche ka fra wolo tinka bambi hine min taga nyeshin deima kwiki jija ibalmanke mi ni de ku bara walma na mangene iku nyogona taga nyesham asilente ko imasulina madama ay mashawsha laini mi karsa de ni ngasu ala kantoma Imam Mahdi kantoma ni adamadiya to ko dimbi wele ala kaba ko deme ika keni konnangiye ni ay ikana imiri ka fo mbeni nga karsa bi mun koso shini aka kenyi ina fo ambala ko ka adamadiya nyon ko ke o ta kenya idere kadaka o juru nyona de karsa den soro anga ta deme ka no sodia abora sayani baloche ani ay no sodia fen soro mabe ma deme ko ke onga kata juru do ana foka kaita kama la adamadiya deme toyi kuma ni o dengodi juru sara damena na tuma do abeke ko na fo ka daro kando la ni inteni ino sodia len kam manifin deme irani ani nyonche adamadiya mimbe ka soro inata dalenta ka konni
akera fenye abenin kiye kuma karsa de diplôme babolo mais ate bara sorra ngay ba do diplôme min babolo namra tede karsa bi sega ni bara en soro ikana fo karsa on ni million hake india walma ni wa hake india mbi deme ka do ni bara ina ni ya bara en soro ibi warto sara ona nyokono mbadon imam mahdi ko ki kana kati wolum so shita shinda de ma ki ba kara ko shin ko na kara fenye akibla kata hijira wal ma ka village kibla kono iba kedi abisega kishi chuko mna bana na bana na etis noko akatoro be ikatore mungama kwa akasega jo akasega kemo koy ibo beka ile kuin okumani nyongo nche de me manake kwanka nake munkoso karsa bisega hakli to na chuko mna nakera famanye. Each day, every person should analyze himself and see to what extent he is concerned for the well-being of others, and to what extent he shows love and compassion to his brothers. Ako adamadin be ambe enine ananyo kana woro. Kwambe kanga lege dungudu. Ira kun lege ayi balman joli deme. Nega deme sram balman joli ma. Balman joli tu mago benena nine sera ka joli satisfait. Nsera ka bara nke ma joli ko dungudu adamadin ka ira kun legati. Ani ne sigi yogona adamadona nje yogona ni minu kasuru ma joli kanu dona ne diskuna wa ma joli kanu fanga de beino mano kera era binaye o fese li bina ibla barara na ya soro juga bini doce ibabla man na ya soro dobe iba yeti e bina kanu te fana kadaka kwa fora kuni yake kwa kadi alai. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam feda say sympathize for others is a huge demand and responsibility that weigh heavy on mankind. Ako hine nyoko yane adamade ya konnana we fem bilibili mi no kabo adamade unga sigira adamade ya tonjugura kadaka adamade andanjugo tekelenye dobi seko dora doti sura nganambe hine nyoko na mate malege ni karse balmain tura tuguni mogo kondo ibode do mani mogo do kaba ebina ka fo atigilama ani deme kaka. Imam Mahdi alayhi salatu wasalam abitanye fakafo, my heartfelt desire is to alleviate his suffering and to show him as much as compassion and sympathy as possible. Agot mado na leye dekubato do ka deku me kuka geleya uye miri mimbina le kono la ini mimbi kalela no ye kanni deku wuli kabo ninu kan mbadon uka hine konnana na sebale kwa bi wuli ka fen folo minke odo yoy ko so aba fot mado mem mangando me aba soro ne Imam Mahdi mbenga farda seli konnana nga farda seli okabo ala yoro wa okadi ala nga be jiginne kono nga o farda seli ntike kata hine o tigila mukora walma o be degu min kono ka o degu wuli ka bo uka yaye adama den do be torora ale ba ka selila abaka farda o dira nga manga meli o kama hine mimi jigali duskuna eske nde selim blagata o onene ni mimi teme ambal mange sigina ka soka fama ko pay ima fu yaro folo o onanyo kono o telli man ya jonka baraye. Imam Mahdi alayhi salatu wasalam abitanye fa ba fanye inna muwasati khalqi Allah al-jadira bitaqdiri al-azim wa yuhibbuhu Allah al-kaseera ako alaka danfon demeli seko yere da ka adamadeni deme kasi seko dana ako o ye fembelebele ye ala yoro wa ala bo fe ko sebe wa hal hunaka jazaa أعظم لمن يواسي خلق الله من مواساة الله إياه أقول يلا ما فين دوبين مين نفكابو نبراجي كابو على يورو كتمة أدم دينونكا على كدام فون دمه
ya adamaden da mante de ala ka dan fen belajel ne badu ayu dan ka de ma I halala wudu fen do yi ambe mo ngone fiye ngala ka dan fen woro ban fana tingoro wa sakhra lakum ma fil ardi jami'a o fen chama be ombulo ni man fondu anu be baraka nyoko fe mais kado ka hine ura o ye wajibi de ema kada kan kwa kadi alaye adamadini ka hine ala ka dan fen na dugukolo ni sanfe okmani fali be bolo ka ken tay fali barawati manasiba mine ka do wotoro rabana ka dunin da kuna ka ilan ki sika kan ka bere gwana tuguni me min ba kuna ni ya dai ni muso kuna sika ta nai ngo be ko fe ibi yela ki sika kan ka goshi aka hageni min be abi nyine faltigi ko fali ni pigiri kaka walma ko fali ni furakeli kaka ma fali no shimanka adun dana eye ko kuma kuyi ka do bara jume nafaka bu ala yoro kateme wala nyuman keli ala ka danfo nye kateme uka هذا ما نراه في الدنيا أيضا أنه إذا ذهب الخادم أحد إلى صديق سيده فلم يهتم به فهل تظنون أن هذا السيد سيكون راضيا بصديقه؟ كلا فبرغم من أن الصديق لم يسع إليه سيد المباشرة إلا أن معاملته بخادمه بالإحسان والإكرام كان بمثابة احترامه احترام صديقه لسيد ذاته وبمثل فإن الله يكره أن يتجاهل أحد خلقه أو يهملهم لأنه يحبه خلقه جميعا وهم أعزاء عنده ولهذا فإن من يواسي خلق الله فإنه يرضي الله حقا ملفوظات أجزوننا أصفا كمفلا أنتان ناني كتا كمفلا أنتان أني ورو أكوننا بدو أي مثال من دينني إما أكو أوندو كالجة أنشرا إيكا جونجة بلاغتا إتركة فين bara nyogonya do konnana terken amika jonge mine kanye ama bunye o kechugo yerda ay toro daka aya lagushi ako yelama ni iterken nana boa kalama kafo ale aka jonge blakata efe iya toro iya bugo iya neni bunye may inache ko yelama abe jatirken nyewa kasoro ima tirken yirenni ima bugo ima dogoya me yi kewalen ka jonge mina kui kado abina tirken toro nare takbir Muhammad Mustafa Gulam Ahmad ki Gulam Ahmad ki nare takbir Allahu akbar ako mana usra kelefe ala ka danfe minum be ala ka dugukolo kan ni neni ebe barakera ni uye ka damne adama dewna kata se bakawma dine kote no te mo ta fo baka ngawuli ka selio eni baka tan nyon sor dine na ngabe nyokon soro ala ka danfe nyade konnana ulaika kala anam bal hum adall min o fara eni baka ma ko ma do be na fo bakaw ngo ay baka ira ka fanuyi ngani yan fan fa do aw be damba ye ala en kelen pede o kuma nima ala ka danfe mine dugukolo ka kanye ka ke nafo amada bugoli bi dige ira bi digara bana be dige ira bana be diga lela wa ibe sa fana be sa ko yika don ka fo o teja ala fana wani yu mine kanye ka ubonya fana min banana ebi o furake ibe tertema nyuma kara bakando iba kete adama deno iba kete barake de mine chugo e ka so ani e de mine chugo ni ira ku mine chugo be kele kui ka don ka afo kwa be na fo yi ala ira ku ni no soja o chugo kele na Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam okmane badon ni an kira ahmad yawi an ga barakelaw ma minum be anduguma dine kote kada kay ga barakela be ti ga dine mai eni do be nyon sor dine kuno nga ini do fana be ji adama diana wanga anji ja an ke misali di baye uluma atugo dawra minum ita samia barake ni ye samia ci la denta ni foro manyo tale no de aw be na min ga ibo dama am so la ko fana ni ye barakelata kwa ki demi ka barada aw benamin kan oyode me baraketo ko fende ci o ngalo idere
takbir takbir Allahu akbar. Muhammad Mustafa Sallallahu alaihi wasallam. Ahmadiyya Dinaba. Ahmadiyya Dinaba. nare takbir Allahu akbar. ma bara kunja watu o tieli misem minu mi ke bara kala bolo kibo tiga ka saramba do o ye hake do mbaliade aka hake dama o temele ngo fe o aw silamew na manya ko aw fana de ahmadiya o silameya fana kono tuguni aw de kan ke misali ye bela jirenyi ni yaye amba fo anga fsani ye o de ye ambe imam hadis mana o ni imam hadi fana ko ni de ne ka nyini fenye ka barake adama donye wa an fana de kan ke o jira baye imam hadi tokora hal na te du ko kambi Gulam Ahmar ki. Gulam Ahmar ki. Nare takbir. Allahu akbar mbadon o konnana anga bara nyogonya ani mogoni nyogonche anga hakli toara karsay ahmadiya ye doni mbado dire ika tiya ka fo aye mbo fiye inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani anga ladira ke ananje nyogon bece ika du kono ika kare kono ika sigidara madama ni adama dono uka silamea otuni alache uka kafira tuni alache nga kuika manifiya servilike ni ladiriya ye ani wale nyuma karsa tenga tabula la o mafiye koni manifin do kaba adama deno kaba o de ka hake kuy mba fe ka dondoro karsa e mogoye hakli bara hakli tarawbe kuma wore kada ka halni fatodu ani deme do kaka anaka hake kaka ale ta do me emi hakli tigi ni ba do ki kanga ka hake ndama kada ka alaka madodu ngani o ladiriya ani o wala nyuma ta galega bibina madon a ciele mbambolo bi ante kuma ni fawre on mi malewni ambe kuma ni malle krengra nyana on ahmadiyaw amba ira kunde fle ka kuma ni oye wala nyuma mi ni an kanga ke ani mako cha nga jidi laidu mi kanga to ani mako che anga time karsa mana fo ay te ga srafe o kana yi awna ma tu mi se ga jogo do takuno ngani na nabo noro kalama wati mina ejija ka ke kununde yakana ke biye tuguni washini fana ka bora wa ita'i zil qurba wala nyuma angana lege karsa ka suruna ndodo ndote la mawma naka surina ka heredi wati kana mawuluma ada bela jilema ma dote silame ngai ka comportement bato atigi be gerira dere amsali chama mawbi saga di nyogoma wal munkar wal baghi kanyo fatani aywa karsa nibi deme nga juguman ke dabla de neto federe mado nayni ke akachara ma do be no abina ye ka fo karsa ne demeli abisega ke mene be sra min ka o manda ide o malu ani o boya kama abisega ko do dabla ka so wulu bani wulu fat seka abo asraka o kuma wajimaye anga nywande me yoro jani yoro suru ibalma do ibalmante la nyi ngali tora ni mo kan fino ko anga nywande me watigi lamma bo jugumana ka fo bibi na tsaka mga madina ngalono chete imam magarajon tara no tigi kumana akede ni yake ni min borara ko de bifo ngane ma ke ne ko matsaka mga madina la o saka ke o kuma jiyan laba ina bebe saka mga bede na ka gla na ya soro ini ngane nyuma no fo ite bora ngani ma ke ikana fo wa ya'izukum la'allakum tazakkarun abeni la dilikan fo awye mun koso aw ka tashiara jonun kodo aw ahmadiyaw ambe tashiara anga ke walo doronina e ka bara watiu e ka nyina maya konnana e ka nga wale minke iba sumani nunde neni karsa ay mo goni finye wa imam mahdi ko ale ka layni ka sega adamadiya servi kuma ne fana duye imam mahdi ko maye neni karsa ka bara konnana mba fede nga nyuma ya kasama hal ni mbolo masega ke nga keni ndai wal mangania imam hadi alayhi salatu wasalam akada kuna laba namina odi akot ma dawra ale rew bangana dugumina ni o qadian village tundo awati development 1835 ni abang wati lage ba do nga fo jient ma développer kase niveau bay ma folo anga frafin fura namba foyanta ale fana tumbe o dow don ako aye do fara ka o fura kala ninka ka fura nunumbo mun koso abadi muhuma ma minu mako be fena ako tuma dawra ale raka banabato fura gelkela do main kana lema
u dɔw jogo ɲuman ti wura kana ale ma u t'a mankutu juman fɔ nga amu bala ka fura rafiyo o kuma ne ni o ɲɔgɔnko caman b'an ka sigidaw la i yɛrɛ b'a dɔn tigi maa dɔ bɛ yen nɔ ahmadiyya komanda ye fiyewu nga n'a y'i ka fɛn dɔ kibaru mɛn a bɛ wuli ka s'i ma karisa ko ahmadiyyaw bɛ nin kɛ i kana a ka tɔrika lajɛ a ka adamadenya lajɛ i jɔ a jigi kɔrɔ dɛmɛ min n'i se b'a ye a k'a ye a bɛɛ tɛ finance ye a bɛɛ tɛ waribɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ fɛn t'i e bolo nka ŋaniya ɲuman min y'a wuli ka sin e ma i k'a kunbɛn ni o ŋaniya ɲuman ye sisan an bɛ nin kɛ nka a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan i y'a tigilama bilasira ko ale imam mahdi a tun bɛ furaw bɔ o cogo la k'a caya k'a bila a fɛ yen nɔ fura feereta tɛ dɛ k'a di mɔgɔw ma n'u nana banabaatɔw a ka se ka o furakɛ ni a ye hali n'u tɛ ahmadiyyaw ye hali n'a y'a sɔrɔ o jogo man ɲi ka na ale ma o kuma ne ni a dɔnni b'an bɛɛ la i bɛ jɔ i ta de la walima i bɛ ɲaga dɔ ta la ka tigɛ i ta la nka n'i y'a lajɛ a misali ɲuman i b'a ye an ka fɛnkɔrɔbaw caman na den salo mugu salo o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ maaw dɛmɛ o kuma n'i b'a min fana dɔn bi ta kɔfɛ k'a dɔn ko imam mahdi y'a fɔ ale ka laɲini de ye ka baara kɛ adamadenw ye nka a t'i ka ala ko tiɲɛ dɛ wa tu'minuna billah a y'o da aya in kan tuguni n bɛ nin jɛɲɔgɔn in bɛɛ kɛ ni silamɛw baara ni kafiriw baara ni kerecɛnw baara ni yahudiyaw baara a bɛɛ ye adamadenya baara waatiw de nka ni diinɛ baara waati sera o t'a kɔnɔ dɛ Nare takbir Muhammad Mustafa Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki Nare takbir Allahu akbar adamaden i bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ ni maa in bɛɛ ye a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nafa i b'a dɛmɛ k'a dɛmɛ i n'a bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka ko wo a kana maga i ka diinɛ na wa i fana kana to fiyewu foyi ka tunguri i ka diinɛ na o de kan ka k'i ka kɔlɔsili bere baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na n bɔra fɛ yen n taara baro k'a fɛ n sigiɲɔgɔn dɔ fatuli kɛra fɛ n sigiɲɔgɔn dɔ a banalen don hali ni silamɛ tɛ i bɛ se ka taa foli bila a la o n'a ɲɔgɔnnaw ko baasi t'o la nka i ka diinɛ yanfan i ka limaniya i kana to foyi ka o nangari kuma o de bɛ se ka kɛ sa i kana taa kerecɛnw ka batokɛyɔrɔ la i kana taa somaw ka sɔnnikɛyɔrɔ ninnu na o dansigiw i b'i hakili t'olu la fɛn o fɛn bɛna n'i ka diinɛ lagosili ye i b'i hakili t'olu la an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ fɔtaw ani kɛtaw ala ka u bɛɛ lajɛlen bɛɛ sababa ma madenw an bɛ dugawu ɲini an ka musokɔrɔba dɔ ye n tɛna bɔ kuma kɔnɔ fo n k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ n ka walanda dɔ tɛ musokɔrɔba lujuratɔ tun don jɛgɛ ture ala y'a ka kalifa minɛ na ɲinɛ fatuli kumaw bi kɛ o y'a damata ko ye mɛ n bɛ nin fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ko dɔw kama ka diɲɛ ɲini an ka ɲɛmaw fana fɛ a n'a hakɛto madenw musokɔrɔba in ala ye lajarabili camanw se a ma a cɛ tun ye sɔrɔsi kɔrɔ ye ustaz b'a cɛ dɔn cɛ ni minji dɔgɔyara tension y'i kɛ musokɔrɔba in kan y'a dɔn ni tension y'i jugu minɛ tuma dɔw dugawu k'a ye nka musokɔrɔba in a ka ahmadiyya kanu kama n bɛ waleya nin fɔra cɛ fatura a n'a sinamuso denw de bɛ yen ale ye den 11 sɔrɔ a bɛɛ sara a ko polio y'a minɛ ka tɛmɛ a ko o y'ale bila ja ale tɛ sa tuguni a denkɛ laban sara salon na sini n taara n ko n bɛ foli bila a la ale de bɛ ne waaju san 40 dɔɔnin a ma san 50 dafa don dɔ a ko n ma karisa n mago b'ira n teliyara ka taa musokɔrɔba in ye manaforoko fiman dɔ ta ka jan a da dilan a ka furunɔ a ka po fiman dɔ b'a kɛrɛfɛ a tilenkɛyɔrɔ bɛɛ legi kɔrɔ ustaz taa o taa a bɛ taa foli bila musokɔrɔba in na a ko n ka manaforoko in minɛ n ka n'a dayɛlɛ ale kɔrɔ ni sera arajo la n k'a dayɛlɛ a y'a di ala ma a ko karisa dɔ de nana fɛn dɔ di yan n ye malo bɔrɔ 1 san ka 100 di n buramuso ma ka 5 di denmisɛnninw ma wari tɔ ye k'a bila imam mahdi ka minɛn kɔnɔ n taara papiye manaforoko foni ne ye 16 de sɔrɔ a kɔnɔ maa min n'i ti jɛgɛ dɔn i tɛ se k'i sigi a kɛrɛfɛ ka dumuni kɛ i bɛ ɲugun mɛ n'i taara musokɔrɔba in kɔrɔ san wagati o wagati i b'a ye ala ko nɔɔrɔ b'a la ka tɛmɛ e yɛrɛ kun kan a tɛ se k'a ko ka gɛ mɛ i bɛ taa sɔrɔ a gɛlɛn bɛ ka tɛmɛ e ni ne kan a sigiyɔrɔ kelen na a ka kɔlɔsi tɛ bɔ a bolo fiyewu ala ye ale denw min ji dɔgɔya
asinamuso denw bɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ baabu tɛ wa a ka so kɛrɛ cira so in kɛrɛ cira samiyɛ sera sow bɛ bin kelen kelen ka na a ye sinamusodenw wele a tɛ ɲɛ ma wa a ka so in kɛrɛ lajɛ denkɛ ko a ma ko so in bɛ bin kan yan jɛgɛ bɛ alikiyama bi ne de b'a kuma fɔ yan nɔ a sinamuso denkɛ ko a ma ko so in bɛ bin kan a ma tɛmɛ waatinin kan a ye ne wele a ko i m'a ye karisa ni ne bɛ yen nɔ dɛ n ka so lajɛ bani ɔ an ka commerçant dɔ bɛ yen o fana ye ahmadiya ye seba ye ne kuma n'o fɛ an nana yɔrɔ lajɛ o ko ko a bɛna soden kelen jɔ a ye o min kɛra u ka sɔrɔ ka maloya ka a bɔ o so pɛrɛlen nin kɔnɔ ka taa bila siman soden kelen kɔrɔ u kɛrɛfɛ musokɔrɔba in nin kalo in kɔnɔ ala y'a ka kalifa minɛ na ne ba dɔn n b'aw bɛɛ deli a ka dugawu kɛ ni musokɔrɔba in ye an y'u ma bɔ a kalama f'a tile sabanan ni an bɔra a kalama ka bɛn ni jumadonya dɔ ye an ka solatul janaza gaibu fana seli musokɔrɔba in tɔgɔra kuma an bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an tun b'a fɛ ka nin de kɛ walanda laban ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala نعرة تكبير الله أكبر نعرة تكبير الله أكبر نعرة تكبير محمد مصطفى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جزاكم الله تعالى أحسن الجزاء